Bi ye tɛnɛn ye, e ko 22 de ya juin. Bi ye tɛnɛn ye, juin kalo tile 22, san 2026. Bi foli belebeleba, an b'o ta ni ka di an ka tunkaranke minnu bɛ yen nɔ, n'olu sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna la, Ameriki jamana kɔnɔna la, Angleterre, Espagne, ka taga se Allemagne ma. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ma, nin y'o waati seli. A y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛra bi sibiridon juin kalo tile 20, san 2026, Palais de la culture Amadu Anpate Ba, ale kɔnɔna kɔni o ŋunana kosɛbɛ k'a sababuya kɛ fɛn min ye alisilamɛ diinɛ tigilamaw ye, olu kɔni farala ɲɔgɔn kan, fara ɲɔgɔn kan min ni ale kɔni labɛnna Haut Conseil islamique kɔni o fɛ, ka ta k'a bila minɛn kɔnɔ, minɛn min ni u ko ko fɛn min ye dusukun ye, ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani kelenya kumaw ni ka olu kɔni fɔ an ka jamana ale kɔnɔna la. Nin fara ɲɔgɔn kan ye, a kɛra sababu ye sa ka se ka an ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛ olu ma, ni o ye Ismaila Wage ye, ka taga an ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛko koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ani laadako koɲɛw ɲɛnabɔli ma, ale fana kɔni tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Alisilamɛ diinɛ tigilama ba yirika caman, olu de kɔni bɔra ka wele ni ka olu jaabi bɛn ani kelenya kumaw olu fɔli la. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ni o ye état major général des armées, kunun kari, ni o bɛnna juin kalo tile 21 ma, a ye sɛbɛnfura bɔ, sɛbɛnfura min ni a y'a jira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw, Ala ni olu ka ɲɛmajɔ ani basigi kɔni fɛ ani lakɔlɔsili kɔni o bolo ma, sibiridon juin kalo tile 20, san 2026, fɛn min ye Konkanbugu dugu Sunkan ka taa se Maraka ma, nin dugu kofɔlen ninnu filɛ nin ye Segu mara kɔni o la, bɔra banbaganciwale tigilamaw farali kɔni kan ɲɔgɔn kan, minnu n'olu kɔni tun kɛlen don ka ko dɔw kɔni ni ka olu labɛn. Ala ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmajɔ fɛ, sanfɛ pankurun kɔni a ye nin maa ninnu kɔni ni ka u susu k'u to u cogoyɔrɔ kɔni o la. Ala ni an ka finitigilakaw ka baara kɔni ale sira ma, banbaganciwale tigilama caman de kɔni bɔnɛna a ni na nin susuli kɔni o senfɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ni o ye état major général des armées, k'a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ ka hakili sigi. Banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ, u b'u ɲini ni ka dankari u ka bunahadamadenya la yen nɔ, wa jamana kɔnɔdenw ka fara u kan ka se ka banbaganciwale tigilamaw olu kɛlɛ. Haute Autorité de la communication, ni o ye HAC ye, ale ɲɛmaa ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko e maa min kɔni bɛ yen nɔ sa, n'i b'a fɛ ka kɛnyɛrɛye arajoso kɔni ni ka o dayɛlɛ, fo ka taa se kɛnyɛrɛye teleso kɔni o dayɛlɛli ma, ale baaraw kɔni olu bɛna daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ, san 2026, sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati. A bɛ to senna fo juma juillet kalo tile 31, san 2026, su nɛgɛ kanɲɛ 0 o wagati. Maa o maa de bɛ yen nɔ k'e bɛ fɛ kɔni ni ka teleso kɔni ka o dayɛlɛ fo ka taga se arajoso ma, i ka kan ka na n'i ka sɛbɛnfuraw ye. Kɛnyɛrɛye teleso 6, o kɔni yamaruya bɛ na di, ka taga se kɛnyɛrɛye arajoso 40, o fana yamaruya kɔni olu bɛ na di. A sɛbɛnfuraw kɔni olu donni daminɛna. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min ye baki kiimɛliw ye, olu baaraw kɔni daminɛna bi sɔgɔmada in na, n'o o bɛnna juin kalo tile 22 ma, san 2026. San 2026 bakiw kɔni olu kiimɛliw olu daminɛna Kayikaw olu fɛ yen nɔ, ka taa se an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni o kɔnɔna ma. Fɛn min ye a sɛbɛnfura fɔlɔ kɔni, o dayɛlɛla Dugukolo Konare kɔni o la, ni o y'u ka camancɛ kalanso yɛrɛ kɔni o kɔnɔna ye. Fɛn min ye Kayi marabolo o ɲɛmaa ye, ni o ye général de brigade Musa Sumare, ale ye baaraw ni ka olu nun don. Kalanden 4911, olu de kɔni bɛna kiimɛli kɔni ni ka o kɛ. U tilala kalanso 197 ni ɲɔgɔn cɛ, ani marabolo kɔni fɛnɛ olu bɛ a la. Marabolo ɲɛmaa, ale ye kangarida kɛ ni ka ɲɛsin kalandenw kɔni olu ma, k'a fɔ ko u ka u ka kalan kɔni ta ba la. Maa si kana laɲini k'a fɔ k'i bɛ sonyɛni kɔni ni ka o kɛ, k'a sababuya kɛ sonyɛni ale tɛ jamana kɔni taga ɲɛ cogo si la, k'a sababuya kɛ sisan denmisɛnw kɔni olu de kɔni ye sini maakɔrɔbaw ye, wa jamana kɔni jigi bɛ o denmisɛnw de kɔni kan, k'a fɔ k'olu de bɛna jamana kɔni ni ka ale bɔ nɔgɔ la don n'a nataw la. Ɲinan ye san fɔlɔ de ye bac la. Awɔ. Sujet kɛra cogo di? Bon, a fisayara. I n'a fɔ jumɛn na, an tun bɛ économie de la o. Bon, i sera ka caman kɛ wa? N ye n bɛrɛmata kɛ. E yɛrɛ bolo, ni résultat nana bɔ, Tu es sûr de réussir cette année? Mais bon, n t'o dɔn fɔlɔ, mais épreuve fɔlɔ minnu kɔni kɛra, o fisayara quoi, a kɔni fisayara. Bon, les surveillants n'étaient pas, i n'a fɔ surveillant ninnu ka ko kun man gɛlɛn quoi, u ka ko kun man gɛlɛn, mais u kun bɛ k'u ka baara fɛnɛ kɛ ka ɲa quoi. A kan ka kɛ cogo min na, u bɛ k'o kɛ quoi. A banna. N'i ta surveillant ka ko fɛn ka cɛ, a dan tɛ dɛ. I bɛ kalan de kɛ, a banna. Surveillant bɛ yen nɔ surveiller dɔrɔn de kama, sinon u tɛ yen nɔ ka mɔgɔ ka leçon bɔ a kɔnɔ ou bien fɛn wɛrɛ. N bɛ ka bac kɛ TSE de la, terminale sciences économiques. Bon, les sujets ont été très abordables. Ok, sujet, c'était bien abordable. N y'a bɛɛ kɛ, a bɛɛ nɔgɔyara n ma fɛnɛ. Surveillance, bon, hali ni surveillance gɛlɛyara, ne mago t'a la parce que ne ye n ka leçon ta ka ban. Oui, à 100%. Je sais que cette année, c'est la mienne. Kuma laban min bɛ ne bolo k'a fɔ, an k'an concentrer parce que premier jour dɔrɔn tɛ quoi. Hali n'i ye erreur dɔ kɛ premier sujet la et première épreuve la, i kana na, tu ne te prends pas la tête quoi. I b'i concentrer ka épreuve tɔ kɛ, a bɛ réussir inchallah. Ah bon, a bɛ Ala bolo n cɛ. Bac in yɛrɛ, bɛɛ y'i yɛrɛ, mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔrɔn na banna. Bon, sisan kɔni, alhamdulilah, a fisayara. Walahi, a ma bɔ halisa. Bon, c'est pareil, foyi ma falen a la, a bɛɛ ye kelen de ye. A jalen don, jalen ka. Ouais, o bɛ Ala de bolo, mɔgɔ tɛ. A bɛ sɔrɔ, mɔgɔ jugu tɛ se quoi, Ala dɔrɔn de don, a banna. Ne ye min kɛ, ne b'a dɔn. Ala ka bac nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen dɔrɔn, a banna, o dɔrɔn de don. Maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la k'a sababuya kɛ kɛlɛ kɔni, o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni taara olu ye ka se ka o don ɲɛnamaya. A kɛra sibiridon, juin kalo tile 20, san 2026. Baara in bɛɛ lajɛlen labɛnna Nations Unies kɔni ale de fɛ ka se ka maaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Maa minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni olu bolila ka bɔ u ka jamanaw olu kɔnɔna la k'a sababuya kɛ kɛlɛ kɔni o ye, u nana an ka jamana kɔni ale kɔnɔna la. Fɛn min ye, maa caman de kɔni bɔra Burkina Faso jamana o kɔnɔna la ni ka na i kunda anw ka jamana kɔnɔna la. U yɛrɛ kɔni taara Korokaw ka dugu kɔnɔna la. Koro ale filɛ nin Bandiagara o mara la. A yɛrɛ k'a fɔ Haut Commissariat des Nations Unies kɔni fɛ ko maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda anw ka jamana kan, a bɛ t'i jɔ maa 3336 de kɔnɔna, minnu ni olu bugunnatigɛra juin kalo tile 16, san 2026. A bɛ ye k'a fɔ ko caman kɔni bɔra o kɔni yetaw olu la juin kalo tile 2 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la, k'a sababuya kɛ maa caman de kɔni bɔra i sigiyɔrɔ kɔnɔna ni ka i kunda Bankasi, Mopti, Segu ale ni Sikaso dugu kɔnɔna. U y'u tila tila nin dugu kofɔlen ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Lɛmaralaw ka coopérative min kɔni o bɛ yen nɔ, olu ye sefa wari miliyɔn 5 ni ka o kɔni sɔrɔ. Miliyɔn 5 min kɔni ni a dira ONG Helvetas Suisse Intercoopération kɔni ale fɛ. Nin musaka in dikun ye min ye, o de ye ka se ka lɛmaralaw ka u dɛmɛ u ka baara la cogoya min na, kɛrɛnkɛrɛn sa muso minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, n'olu ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen bɛ lɛmara kɔni o ma. A musaka in kɔni dira o ma juin kalo tile 18, san 2026. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na. Fɛn min ye bolimafɛn bolitalaw ye, olu kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko dɔ kɔni faralen don u ka pase olu kan. A bɛ tile dama dama bɔ bi. A yera k'a fɔ ka bɔ Gande ka i kunda dugu kɔnɔna kɔni kan, o tun ye dɔrɔmɛ 60 de ye, nka sisan o taara a yɛrɛ sɔrɔ fo dɔrɔmɛ 150 la. Ka bɔ dugu kɔnɔna la ka t'i kunda fɛn min ye Badunje kan, o kan, o tun ye dɔrɔmɛ 100 ye, sisan o taara fo dɔrɔmɛ 200 kɔni o la. Bolimafɛn bolilaw olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala pase kan tantɔ, k'a sababu ye taji sɔrɔko gɛlɛya kɔni o de bɛ ka a kɛ. Wa dugukɔnɔmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ k'a jira k'a fɔ nin ye gɛlɛyaba ye, gɛlɛya min kɔni n'a bɛ ka degun kɔni lase olu fɛnɛ ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Sɛnɛgalikaw ka jamana o kɔnɔna la. Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jɔmayi Fayi ye, kunun ale kɔni bɔra a ka jamana o kɔnɔna la ni ka i kunda Alimaɲi jamana kɔni o kan, min ni a bɛna taga tile dama dama bɔ ɲɔgɔn ye kɔni o kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 21 ka taa se fo juin kalo tile 23 ma. A ka nin bɔ ɲɔgɔn ye kɔni Alimaɲi jamana o kɔnɔna la, a bɛ bolodiɲɔgɔnmaya kɔni o kofɔ kosɛbɛ Alimaɲi ni Sɛnɛgali kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Bolodiɲɔgɔnya min ni a bɛ fɛn min ye nafasɔrɔ siraw olu kofɔ ka taga se kuranko ale ni wari falenfalenw u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni, o bɛɛ lajɛlen kɔni de b'a la. Nin jamana ɲɛmaa fila ninnu kɔni bɛna kuma falenfalen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, kuma falenfalen min kɔni ni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka yiriwa kɔni caman ni ka o don Senegali jamana kɔni o kunna. An bɛ taa Nizɛrikaw olu fɛ yen nɔ. Nin y'a siɲɛ filanan de ye ni Nizɛri pankurunjigiso kɔni binkanni wale kɔni bɛ ta ka ɲɛsin ale ma. Alamisa tɛmɛnen, banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔni ye binkanni wale ta ni ka ɲɛsin Nizɛri pankurunjigiso kɔni o ma. Fɛn min ye maa 13 olu de kɔni bɔnɛna u ni na jamana marabaaw olu kɔni ka a fɔ la. Maa 11 olu kɔni ye finitigilakaw ye, maa 2 o ye finitigi gansan ye. An bɛ se k'a ye k'a fɔ ko nin sen in na kɔni fɛn min ye finitigilakaw ye, n'o ye Nizɛri finitigilakaw ye, u ye san sɔrɔ banbagaci wale tigilamɔgɔw kan. Ala ni u ka baara kɔni ale ɲɛdɔn kɔni o fɛ. Ka kunnafoniya datugu ni Kenya jamana ale ye, u ka sugu belebele min kɔni bɛ yen nɔ ni ale bɛ Gikomba, tasuma kɔni donna ale la sibiri su ka dugu jɛ kari sɔgɔmadafɛla kɔni o la juin kalo tile 21. Tasuma kɔni sugu in fankelen kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka o jeni. Sugu in yɛrɛ kɔni ye fini feere sugu de kɔni ye. An bɛ se k'a ye k'a fɔ k'alisa sugu jeni kɔni ale sababu kɔni o ma dɔn fɔlɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, ni kunnafoni damadɔ de tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan. Hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la. Yala an ka kunnafoniya datugu bi sa, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲina a fɔli la aw ɲɛna k'a fɔ ko fɛn min ye Tunga Lafiya ye, ale de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔmadondonba ye sanga a n'a ka wagati. Tunga Lafiya min ni a nalen don tungarankew lafiyali kama sojɔko la. E maa min bɛ yen nin wagati in na ko terrain ni so t'i bolo, i bɛ fɛ ka terrain ni so sɔrɔ, Tunga Lafiya nana i lafiyali kama. Nin wagati in na u bɛ ka logement sociaux programme kɛ Banankɔrɔni, Kabala, Jalakɔrɔbugu, Golobugu, Jatula, Samaya, Samankɔ. E mɔgɔ min bɛ fɛ ka nin yɔrɔ dɔ la kelen kɛ i sigiyɔrɔ ye, a sɔngɔ fɔlɔ o ye miliyɔn 26 ye. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la, i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la, awɔ, i ka kɛ fonctionnaire ye. Hali n'i bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ, i ka kɛ fonctionnaire ye. I sigilen bɛ tunga fɛ, i ka kɛ fonctionnaire ye. N'o kɛra, i sen bɛ se ka don Tunga Lafiya ale ka logement sociaux ale programme na. Numéro de téléphone filɛ nin, a y'a ta aw ka message bila la WhatsApp la. N'i y'a dɔn k'i bɛ sarata baara la, k'i ye fonctionnaire ye dɔrɔn, i sen bɛ Tunga Lafiya ka logement sociaux a programme na. Tunga Lafiya ko maliyɛn den fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan, bɛɛ lajɛlen ka se ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.